États-Unis jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ye jamana kunti kalata campagne daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Arizona mara la. O senfɛ a y'a jira ko jamana kuntigi Joe Biden ka fanga dɛsɛlen don ka se sɔrɔ ale kan États-Unis ni Mexique dancɛ la. Nin bɛ tɛ sabati nka aw ka dɔn Biden ka sebaliya tɛna kɛ balinako ye bawo a y'an ka yɛrɛmahɔrɔya n'an ka dancɛw tiɲɛ. A mana kɛ cogo cogo la mɔgɔ dɔ bɛna sugandi ka nin kɛwalejugu ɲɛfɔ jamanadenw ye wa o bɛ sɔrɔ wote de senfɛ. Dalilu si t'a jira ko mɔgɔ minnu tɛ jamanadenw ye olu ka se ka wote ka caya Ameriki kalataw la. O la Donald Trump ɲininkalen tungaladenw ka dɔgɔdɔgɔnin naliw kan Amerika. A y'a jira ko jamana minnu ka mɔgɔw bɛna Amerika k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan u ka marabagaw kama. Ni Chine walima jamana wɛrɛ man ka laɲiniw lasabati an bɛ douaniers ka sariya jugu boli u kan. Nin kalo in kɔnɔ Biden ka fanga ye fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan walasa ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ Mexique dancɛ la ni sariyaw yamariya kana États-Unis. O mɔgɔw la tile kelen kɔnɔ u ka ca ni mɔgɔ 2,500 ye. Nga o bɛɛ n'a ta Joe Biden kɔni y'a jira ko ka yɛlɛma don tungaladenw nacogo la jamana kɔnɔ o man kan ka kɛ nin juguya wale ye Trump fɛ ka ɲɛsi tungaladenw ma. K'a sɔrɔ an bɛ ka yɛlɛma don tungaladenw nacogo la jamana kɔnɔ nga Trump bɛ ka tungaladenw kɛ i n'a fɔ sariya sɔsɔbagaw ani fagalikɛlaw. A k'u tɛ mɔgɔ ye, a ko tungaladenw bɛ ɲagami de don Ameriki jamanadenw joli la wa anw b'a fɛ jamana ka kɛ an bɛɛ ta ye. Biden bolo Trump ka kuma fɔlen kosɔn ka ɲɛsi tungaladenw ma o ni Ameriki sariyaw tɛ ɲɔgɔn ta. Aw tungaladenw aw y'an dɔ ye hakilina ɲuman b'a aw la ani aw ka hɔrɔnya b'aw bolo wa ni Ameriki y'an bɛɛ ta ye. Donald Trump y'a ka lajɛba fɔlɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kabini a ɲangira kiiritigɛso fɛ New York jamana cakɛda sɛbɛnw do nambarali koɲa la yanni san 2016 kalata cɛ. Nga a ka lajɛba in senfɛ Nevada Donald Trump y'a jira ko kiiri in kɛra Joe Biden ka laɲiniw de kɔnɔ n'a dɛsɛra jamana dancɛ la. This is the worst border in the history. Anw ka dancɛ ka jugu cogo min na a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ tariku kɔnɔ wa a ma deli ka kɛ diɲɛ fansi politiki kɛlɛ kosɔn ka marifa ta i sina kama ni cɛbo dɔn i n'a fɔ nin cogo in na anw fɛ. États-Unis kunnafonidilaw ka tɔn min tɔgɔ Associated Press ye jateminɛ dɔ kɛ marisi kalo tɛmɛnɛ y'a jira ko Ameriki jamanaden caman y'a dusumakasi jira tungaladenw ka gɛlɛyaw kan bawo sariya tɛ ka labato ka ɲɛsi u ma. Tɔn in ko kɛmɛ sarada a ka ca ni Ameriki mɔgɔ 19 ye minnu b'a fɛ fɛɛrɛw jɔnjɔn ka sigi sen kan ka ɲɛsi tungaladenw ma.